votre artiste Kara disait donc il y a un film à dame n'y a décidé qu'une vidéo kunguruni ke ka ke kunjumena c'est pour ga ira an kanu mɔgɔw la ko tiɲɛ yɛrɛ la film me ga lajɛ yɛrɛ de mais problème ye jumɛn ye film me ga lajɛ mais abonnement tɛ ka yɛlɛ n'a fɔra k'an ye nin film in daminɛ k'an to 90 000 abonnés la halisa an b'o 90 000 kelen kɔnɔ an b'an ka 100 000 trophées sɔrɔ fɔlɔ hein donc du coup a ka d'an ye fɛn fɛn n'a b'u ka film lajɛ n'aw abonné tɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné n'aw abonné a ye j'aime ta film me vue ba kɛ mais j'aime tɛ tɛmɛ 1000 kan e m'a ye donc du coup a y'a abonné a ka j'aime ta o b'an dɛmɛ kojugu donc n tun bɛ fɛ k'o de fɔ a ɲɛna fɛn fɛn nin film daminɛ de n b'a dɔn bɛɛ b'a ye fɛn fɛn kɔni ye film in lajɛ aw b'a ye donc a ɲinini dɔw fɛ aw bɛɛ ka abonnement ta fɔlɔ a y'a mɛn a y'a abonné a ka j'aime ta a ka cloche digi merci. Hein? Keme mun soro. E bɛ ne ɲininka ko kɛmɛ bɛ mun sɔrɔ e ma dɔn aw bɛ ka musoya bɔ da la Wa e fɛnɛ ka jateminɛ e kɔrɔmuso bɛ e dɔgɔmuso bɛ ne bɛ Madina bɛ ka mun bɛ ka fara e yɛrɛ kan. Kɛmɛ bɛ mun sɔrɔ san ala jɛn dɔ bi kun ko fara. K'a lajɛ ni dɔ bɛ n kunna ne b'o fara kan e de bɛ ne poche kɔnɔna la sa Aisha e de bɛ ne poche kɔnɔna la e de b'a fɔ ne ɲɛna sisan ne ka joli di n ka du nasɔngɔ la o tɛ wa. Ne bɛ taa jumɛn san na sa saba. N'a bɛ se ka min kɛ a kɛ k'o dilan n'a tɛ se ka min kɛ a to yen ne kɔni ka taa baarayɔrɔ la ko ne ma tilela don yan nɔ a bɛ gɛlɛya e ma dɛ n kɔrɔmuso bɛ min a wele ka jan grand sœur a ni sɔgɔma e yɛrɛ b'a fɔ ko e tɛ fo dugu bɛ jɛ e yɛrɛ bɛ kɛ kɔnɔna la han a bon ne y'i wele k'i fo dɔrɔn ne pressé len don wa Pressé non kuma tɛ kan fɛ kuma kurun dɔrɔn de do jama. Grand sœur a ka nin ɲɔgɔn ye koyi Ne mun ma wele basi tɛ. O de e kun t'a la ne ni kangu yɛrɛ ye dala mankan dɔ kɛ fo ka siɲɛ ta bɔ a la. Kangu ni Madina jira ne na ka ne sɛbɛ kɔrɔ ci fo ka ne ka samara tigɛ. Grand sœur aw bɛna ne kun don suma la don jumɛn sa ayi bon o yɔrɔ bɛɛ ka kɛ tiɲɛ ye dɛ Awɔ ala ka tile ye. Kangu an sɔgɔma. Aisha bɛ n fɔ mun na ne m'a fɛ n ka hypocrite dabila e adamaden hypocrite de I bɛ n fɔ mun na ne ko Aisha kana kɛ ne kama dɛ a kɛ ala yɛrɛ n'a kira kama I ka ɲɛ I ka to yen nɔ ne ko e tɛ buna adamaden kumakan nin mɛn Aisha tɛ miiri ten I ka dusu ta ten sa wallahi ne bɛ ka mun kɛ e la ne ye hɔrɔn ye wallahi e man kan tɛ k'i da don ne da la e man kan tɛ k'i da don ne da la a da ye karisa k'a fɔ ko n ye ka to yen nɔ I tɛ ye ka to yen sa o yɔrɔ bɛɛ ka kɛ tiɲɛ ye dɛ I b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye Madinɛ sen bɔ a ka ko la dɛ grand sœur Aïcha a ye Madinɛ sen bɔ a ka ko la Madinɛ denmisɛnnin de a kana den tiɲɛ sa a ma se ko min ye a bɛ fɛ k'a don la o tɛ ne ye Madinɛ mara cogoya min na fa de bɛ Madinɛ la ko bɛ sɔn ka bolo wuli e kama grand sœur I fana y'a sabali dɔɔnin sa Karamɔgɔ ne b'a fɛ ko I denmuso ni muso jɛnna k'a bugɔ e tɛ se ka kuma foyi sɔrɔ fo ka nin de fɔ ne ɲɛna. Madina ta n'i y'o fɔ o tɛ ko gɛlɛn mais musokɔrɔ bɛ balimakɔrɔ tɛ yen. Grand sœur I bɛ tiɲɛ dɔn wa musokɔrɔ bɛ yen balimakɔrɔ tɛ yen ne ma diɲɛ fɛn fɛn ye ɲɛ la ne tɛ se ka da o la awɔ ni ne kɔni m'a ye ɲɛ la u bɛ k'i bugɔ tiɲɛ la ne tɛ se k'o seereya dɛ Alahu akibar grand sœur an k'o yɛrɛ to yen nɔ e k'e yɛrɛ ka fini don la grand sœur e si tɛmɛna nin kan dɛ I bolokalaw bɔlen don fo yan nɔ e k'i ka jupe yɛrɛ la a ma se dugu ma yɛrɛ ni e wulila k'i jɔ sa e bɛ ka taa yan fɛ ne yɛrɛ ɲɛ bɛ e ka fini kɔrɔla ja bɛɛ la grand sœur nin cɛ man ɲi sa n'a fɔra e bɔra furu la sisan ni mɔgɔw yɛrɛ nana e kɛnɛma ta u bɛna mun fɔ tuguni o tɛna fɔ nin kɔni nin yɛrɛ bolila ka bɔ a ka furu la walasa a bɛ se ka fɛrɛ a ka ko ma cogoya min na a fɔra e ɲɛna k'i ka mɛsidon dabila ka dɛsɛ kabini an ka dɔgɔn fo ka na se nin wagati ma
Maya fait so ou dessert là. Grand sœur, ni fana mo yoron jate min o fana te ku gata de. Name, ni ore kuno ko netara. Aka no me min fo ya doro ay madina nyi bo ko kula. Mo dili ala yere kama ay madina nyi bo ala. Aya tunga se kan deni kele mara. Ha? Ayo ko ko te me ka bo madina ka grand sœur. Na digile bi ya fama. Ya karamɔgɔ laban ne bɛ maa wele ne bɛ karamɔgɔ tigi de fɛ bana mɛ na tɛ karamɔgɔ fɔlɔ wele bɛ ka yala karamɔgɔ yɛrɛ tɛ yen kan sigi kuntagala fɛnɛ ka jan o ma ko ne kɔni tɛ se ka bɔ n ka yɔrɔ la ka na e kan sɔrɔ i ka yɔrɔ la ne bɛ tɛmɛ ka bɔ de ko ne tɛ se ka e fo kan i ka ne naminɛ o i kana ne naminɛ o kan ne b'i fo o ye nafigiya de wa 2 heures ma i kana fo tuguni foli kɔni tɛ kojugu ye hali sini an tan k'an bɛ ɲɔgɔn kan du in kɔnɔ yan ne b'i fo Aisha A kɛra cogo di ya? hɛrɛ sira e yɛrɛ nana joona ne yɛrɛ kun tatɔla filɛ nin ye fo kɔdi basi kɔni t'i la Aisha. naam Nga pula ne ka tɛ ka so kɔnɔ kana. Ni nana ko tawali sanfɛ la. awɔ Kamu. ne Aisha ko sai Aisha suru mun t'i la Ni suru ne de ko ne bolo ngoni na sɔrɔ jari la koyi. ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ adamadenya foli la a bɛ surun ci e ma ye ka surun ci ou bien n'a de kun bɛ ɲɔgɔn na Sɔngɔn na n wulila sa kama. I bɛ taa sɔrɔ a diminen n'o de la. o de bɛ sɔn ka kɛ N yɛrɛ n ye dossier fɛn yɔrɔ dɔ la komi n bɛ fɛ ka taa n ka dossier déposer bi. alhamdulilayi Wallahi n wulila n bɛ fɛ ka boli ka taa yen nɔ yɛrɛ de. n bɛ dugawu kɛ ala k'i gɛrɛsɛgɛ Dugawu kɛ barisa ni Ala nana n'a ka na ye an bɛ sɔn ka chance sɔrɔ o ko la. ala k'o kɛ Barisa n terikɛ kɔrɔ dɔ yɛrɛ de b'o yɔrɔ in ɲɛmɔgɔya la. I m'a ye a ka ca ala fɛ Nɔnɔ. i bɛ ta i tɛ taa ne ka moto la awɔ an tɛ yɛlɛ bi joona A tɛ taa bi joona. ayi O bɛ sɔn ka ne sen teliya dɛ. awɔ i b'i teliya Kamu ne ma fɛ ka na moto n'a tile jɔ kɛnɛ ma. hakili tɛ wa Hakili tɛ dɛ. I b'a dɔn sisan zone ninnu ka teli kojugu. I b'a dɔn yɔrɔ. N'u ye ninnu suɲɛ i bolo a bɛ gɛlɛya dɛ. ala k'an kisi ala k'an kisi I jɔ i bɛ taa min? Jɛgɛsɛ. Dayɛlɛ n ka moto la. Aisha i bɛna cɛkɛ dɔ sama ma n y'a mɛn problème t'a la Amina yarabi. Dugawu kɛ dɛ. N b'a dɔn i garisɛgɛ ka di kojugu. I jija. Donc sisan i ka seliji ta. I ka Ala deli. wa ni yɛrɛ fu man di N'Ala sɔnna ma. wa i tɛ n bila sugu la e fɛ K'e bila min? sugu la kɛ komi a bɛɛ bɛ sira kelen kan ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka ne dimi E kunkolo bɛ k'e dimi. Ne k'e bila sugu la. Ne kɛra i ka taxi ye sa. N y'o de f'i ɲɛna sa i bɛ ka mɔnɛ don musoya la. Anw baw tun bɛ kilomɛtiriw de tagama ka taa sugu la. wa ne bɛ taa sugu la don o don ne ko n ko kunkolo de bɛ ka n dimi n'i ka ɲama k'an bila ne komi a bɛɛ bɛ sira kelen kan A bɛɛ bɛ sira kelen kan? N tɛ taa. a ka ɲi nɔ Ni titi sen na a to yen. I k'ale sugu filɛ kɔfɛ kare ni fila dɔrɔn kare 2, 3, 4 i bɛ se sugu la ko ka t'e bila yen. N yɛrɛ tɛ bɔ yen sira fɛ dɛ n bɛ taa. Aisha ne tɛ foyi f'e ye walahi e y'a daminɛ de a ma laban fɔlɔ e ka yan sigi a ma laban fɔlɔ walahi ala Dina ma n'a ça va ko ça va ko fɛnɛ y'a foli sugu jumɛn e ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmaden na e man ka fɔ ko ça va Dina o t'an cɛ o Dina Dina e ma dɔn e ya ne kuma suli ne mun kɛ sɔgɔmaden na e donna ne ka togoya mun na o to yen sa o ye kɔrɔlen ko ye sa o tɛna bi ne sɛfɛrɛ ka don i kan ten yan k'i kirikaralen de sera ne ma ma kɔrɔ sura ne ye mun min o dosi cayara de kɛ ne m'a fɔ k'e ka boisson gazimɛ bila o kunna mun de bɛ boisson gazimɛ na ko mun tɛ so dumuni na yan nɔ ma ne m'a fɔ k'e ka boisson in to yen nɔ fɛn min tɛ foyi wɛrɛ ɲɛ k'i kirikara k'i bila i muso tɔ o tɛ kojugu ye sa sura ne kun tora n ka business la o arrange la dɔrɔn ne ye n bila la ka sɔrɔ ka na cuyi kan de o ye kojugu de ya business ko a ɲɛfɔ n ɲɛna don o don e de bɛ bɔ k'e bɛ taa business la k'i bɛ baara la bi kɔni an tɛ yɛlɛ bi o n ko karamɔgɔ ma k'an tɛ yɛlɛ joona an tɛ ka yɛlɛ bi yɛrɛ de an bɛna mun kɛ sisan an ka taa i bɛ taa i ka business kɛ yɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ yira ne ma o to yen sa o to yen
Ma ɲin dɔrɔn ka na suri kan sa. Ka jumɛn ɲini ka na suri ne kan? O ko in ye. Ka don kulun kɔnɔ n tɛ don ka dɔn n yɛrɛ la. Ma daw kan sa, daw ka bani, a da kan bani. Ne tɛ don fali fɛ kurun kɔnɔ, a tɛ mɛ bila ɲɛ. Mami, an ka taa, i bɛ t'i ka business. Ne ka baarakɛ yɔrɔ wa? Awɔ, an ka taa baara yɔrɔ yira na. Ma an ka to sini na sa. Madina n'i ma taa yɔrɔ yira na. Bi e b'a fɔ ko bi e yɛrɛ ko ne ma sa ko bi ko e tɛ baara la yɔrɔ. An fana fɛ bi baara tɛ bi. Namatan bi galaka kari e b'a dɔn bi ye don jumɛn n ko bi ye jeudi de ye. Baara t'anw fɛ bi o. Namatan bi tɛmɛ bila ɲɛ mɔgɔ bolo bali siri tigɛlen baara tɛ yen i bɛ taa nin yɔrɔ yira ne na an bɛ ɲɔgɔn nɔ tɛ kɛlɛ bange ye. Sali la famille awa comédienne artiste Aïcha le don donc fura de b'an bolo k'a feere bi kɔnɔnajeli koko neminanpo kɔbɔ banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ farikolo la fura in de b'a kɛlɛ ka bɔ i la ani cɛya furaw o de b'an bolo yan nɔ bi k'a feere o donc n'aw mago bɛ fura la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro 94 32 33 03 n'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ aw fari la pewu-pewu. Ma. Ah, ça va. Ça va, ko gain. Doni ira. Bastila. Une femme ça. Doni ira. Bastila hon. Ichi du bastala. Bastila. Ah onyena. Auche. Ami bastala. Bastala. Bastala wala bi. Ah. Enera tatula sugulari. Okay. Ifa mana mare. Ni ne taara so kɔnɔ ne ko ne tɛ ka yɔrɔ la dɔrɔn kan bɛ ne kunbɛn. O tɛ kojugu sa. A b'a fɔ ko ne ka taa n'Afirika la e ka yɔrɔ la ka sɔrɔ o tɛ. A tɛ fɛ yɛrɛ ne n'e ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ. E y'a ye. Ne yɛrɛ t'a dɔn e bɛ ka vie cogoya min na kankun kan. Cogo di tantɔ. Kankun bɛ k'aw ka sinaya kɛ i n'a fɔ jahanama i n'a fɔ mɔgɔ si ma sinaya kɛ diɲɛ kɔnɔ ni aw tɛ wa. Wa. E bɛ ka kankun filɛ mɔgɔ min fɛnɛ kankun fɛnɛ t'o mɔgɔ ye kankun filɛ kuma datigi de don ka mɛ mɔgɔ jugu tɛ. Ne bɛ kankun dɔn. Ne teri don ne b'a dɔn kankun ye mɔgɔ suguya min a ka jugu juguya da ye kuma bɛɛ ne bɛ kuma a fɛ n ka dɔ bɔ farinya in na a ka jugu i ma kojugu. Ayi a man jugu ne ma ma. E ko ten. A man jugu ne ma ne bɛna sugu la fɔlɔ. K'an bɛ siɲɛ wɛrɛ. Nin bɛ fɛ ka don ne ni kankun ni ɲɔgɔn cɛ de mais i tɛ se kana fɔ k'e bɛna kankun tɔgɔ jugu fɔ ne ɲɛna e ni kankun surtout aw fara tile tɛ aw fara. Aw bɛ taa aw ka kow la bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ e bɛna fɔ bi k'e bɛna ne jɔ sugu taga sira la k'e bɛna fɔ ne ɲɛna ko kankun bɛ taa tantɔ o bɛ don ne kunkolo yɔrɔ jumɛn fɛ aw de ye mɔgɔ kelen kɔnɔ minnu ye kelen olu de bɛ min ba kelen na. Itina yɔrɔ ye sa ma itina yɔrɔ in ye sa itina ye ma itina ye sa itina yɔrɔ in ma itina ye e yɛrɛ sɛgɛnna fɛnɛ ma itina yɔrɔ e sɛgɛnna yɛrɛ. Madina an filɛ yɔrɔ jumɛn an filɛ nin ye sugu la ma ne y'a fɛ yen an ma se de an ma se ma ne y'a fɔ an ma se yɔrɔ ka ca. Madina ma se o kunna e ka baara yɔrɔ jumɛn ye. Ma yɔrɔ ka ca an ma se de sa an ma se sa ma an ma se de sa an ma se. Madina ne tora ɲɛ. Ne y'o fɛ yen ne y'a fɛ yen k'e ka segin bolo kɔ yɔrɔ ka jan de sa. Aga jan. Hali ni yɔrɔ ka jan hali ni ne bɛ si kun fɛ bi walahi e bɛ ka baara yɔrɔ yira. An ka taa n'an ka taa. E bɛ ka baara yɔrɔ yira ne na foyi tɛ ne la. N'an ka taa sa an b'a ye an ka taa. An ka taa. An ka taa. Sali la famille awa comédienne artiste Aïcha le don donc fura de b'an bolo k'a feere bi kɔnɔnajeli koko neminanpo kɔbɔ banamisɛnnin fɛn fɛn n'a bɛ farikolo la fura in de b'a kɛlɛ ka bɔ i la ani cɛya furaw o de b'an bolo yan nɔ bi k'a feere. Donc n'aw mago bɛ fura la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro 94 32 33 03 n'a y'an wele a ka ca Ala fɛ bana min b'aw la a bɛ kɛlɛ ka bɔ aw fari la pewu-pewu. An sɔgɔma buramuso. Naamu buramuso. Oui an. E nana. Awɔ ne nana. An sɔgɔma. Se. I b'a mun de tobi. Walayi n nana naji de tobi. N buramuso ne yɛrɛ kunkolo yɛrɛ bɛ ka ne dimi walayi. N buramuso e b'a dɔn min kɛra e kɔfɛ. O don ne ni kankun de ma kɛlɛ kɛ ne de ye karamɔgɔ lasigi k'o fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ko banna a mɛnna ne t'a kalama ne tun bɛ fitinin de don a la mais bi de ne y'a tɔ bɛɛ dɔn karamɔgɔ ye kuma fɔ ne ma sinikan kumaw ko balima kɔrɔ dɛ a donna ta a bɔra ta ne kana na dinɛ tiɲɛ dɛ
kangu tɛ sɔn nin ma dɛ kangu ye karamɔgɔ halaki a y'a ta tiɲɛ pepewu. Ni yɛrɛ kɔni dabali banna a tɛ kɔrɔ to dɔgɔnin tɛ to ne yɛrɛ kɔni ta ka jugu n'a bɛɛ. Karamɔgɔ ta tiɲɛ na a mɛna kangu y'a kɛ karamɔgɔ na wa kangu ɲɔgɔn hypocrite yan du bɛɛ n'a ye karamɔgɔ ye a bɛ bali ka kule n'a n'i jɔlen dɔrɔn n'a ye karamɔgɔ dɔrɔn a b'i yɛrɛ kɛ den mɔgɔ t'o fɔ ne ɲɛna koyi ne ma kuma fɛ ɲɛna ko maa kɛra hypocrite ya diya yɛrɛ karamɔgɔ bɔra bɛ taa baarada kangu ka bi bɛ nin ci bi fo k'a sa fo kangu ka fɔ ne ma tana a bɛ sa ma fɛn t'a fɛ. I tɛ ko to ko k'i to e kɔni b'a dɔn bi na an bɛ yɔrɔ min na komi bi n'i ye e bɔ k'a jɔ ka kangu bɔ k'a jɔ bi ko papa k'a ɲɛna ta bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ kangu ne ta buramuso e ka sabali k'i bolo i dusu la. Aisha ne ko ten y'a mɛn mais ne kangu donna ne ka sira la don o don ne ko ne pete don o don walayi yan dukɔnɔmɔgɔw b'a fɔ ko fa bɛ ne la ne cilila kangu kan fo k'a sa a cɛ ma n tɛ se k'a fɔ a somɔgɔ a cɛ ma cili mun d'a kan minnu ɲɔgɔn de d'a kan. I bolo de dusu la ne yɛrɛ bɛna taa gala san ne bɛ ka dugu ɲuman dɔ tobi ka e ko k'i bɛna zamɛ de tobi. Walayi ne yɛrɛ hakili ma ɲinɛ ko n'an jinan san ka sɔrɔ zamɛ. Zamɛ de don. Zamɛ de don. Ok n bɛna na sisan nɔ n bɛ dugu ɲuman tobi ka ɲɛ i b'i sɔn suma n'o buramuso bɛ diya n yɛrɛ de k'an bɛɛ la sa. Awɔ. Ne tɛna n'i bugɔ. Dina. Wallahi ne seginna. Wallahi. E ka baara yɔrɔ tɛ na ye. Asila ka fɔ e de tɛ fɛn awɔ a butigi dɔ ka ji san tan min e bɛ ji de fɛ awɔ a lajɛ n'i ya ji dɔ sɔrɔ ka di yan ale ka don i ka sa segin komi e bɛ jisuma kalitew dɔn taga kalite min jɛ masa awɔ butigi ni ji ye dɛ jisuma kelen di yan ala e ka ji sumanen don dɛ Dina Dina Karami C'est chaud, voilà. Oh. Tribun. Ouais. Ça va? Ça va. Tu as bébé. Non, quand tu goûtes. Oh, non. Mais Tribun, il a un bichon. Ouais. Il faut regarder, bin la jere kuma ɲɔgɔn na ko fa ka business kɛ yɔrɔ de ɲini ale b'o ye ya i ma jira la i bɛ n jogo dɔn k'a yɛlɛ ko mun bɛ n kɔ n yɛlɛla ni nin ye yɛlɛ min tɛ dali fali misi kan n y'o de daminɛ a seginna f'a taara so Tribun m'o fɔ yan u ye Tribun de ala mɔgɔ tɛ sira wala a bɛ cogo di sa mɔgɔ tɛ sira ne ko sɔrɔ business wari min i Tribun jara sa to ma dɔrɔn Tribun a banna n bɛ sɔrɔ la i Tribun ye ko fitinin dɔrɔn de sa ko bɛ kɔfɛ kaizen dun ouais Tribun kɛsɛ ma mula bɛ ka corriger o mais a bale bɛ ka mɔgɔ jugu ninnu tɔgɔ de fɔ quoi a bolo tigɛ Tribun wala k'a bolo kelen tigɛ ka bɔ a la n'a ma tɔgɔ fɔ Tribun k'a bolo fana tigɛ e fɛnɛ k'i ta tigɛ ka bɔ a la de wa a ka sa ma tigɛ a ka ma tigɛ i y'a kuma faamuya ouais n y'a faamuya Tribun ma fɔ bɛrɛ jɛla a ma tigɛ o o ye tale Tribun tiens mais Tribun ka sɛw ka kalan non mais Tribun yɛrɛ kɛcogo nin bɛ kɛ ne plaît trop non mais nin ka ɲi tan
Ntanga minga trime kama mbadongo. Nire kunkolo tɛ ka sɔn bi ne ka taa n dɔɔni da. Usman, ni ka tiliya. Allah. Sufi. Kangu? Ne sɛgɛnna bi koyi. Ka sɛgɛn wa? Wallahi ne sen bɛ bolo. Mun ye sɔrɔ la ka moto t'e bolo? Karamɔgɔ bɔra k'a bɛ taa ci la. Ale bɔtɔ ne y'an ka moto d'a ma. Don o don Madinɛ de b'a la k'ale bɛ taa business la. Bi ne de tugulen filɛ Madinɛ kɔ n k'a ka taa ka baara yɔrɔ yira ne na. Madinɛ y'a ko da ne ka bi. Ne bɛ yaala la Madinɛ nɔfɛ depuis diɲɛ ka di fo ka taa fɔ ko diɲɛ goyara. Madinɛ ka baara yɔrɔ ma se ka sɔrɔ. I ma ne sen. Ne sen bɛ bilen filɛ nin ye. Kangu o kɔni yɛrɛ de nɔ ye. E m'a fɔ k'a bɛ business de la. Wallahi Madinɛ yɛrɛ ka fisa ni e bi. Madinɛ yɛrɛ bɛ mun dɔn e t'a dɔn. Parce que a sera k'a da wa k'a fɔ ko business e fana wulila k'i bɛ t'o business kɛ yɔrɔ ɲini. Ou bien i fɛ ka don business de la. I t'a ɲini k'a dɔn business ye fɛn min ye. A y'a nɔgɔ i bolo. Sufi, e bɛ fɛ ka mun fɔ? Mais e bɛ Madinɛ dɔn baara jɔlen jumɛn na? A yɛrɛ k'i ma k'a bɛ business ye mun ye? Maa min bɛ baara mun n'a ma ye n'a bɛ wari ladon. Ko business ye baara dogolen de. N'i y'a faamuya e bɛ fɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna ko Madinɛ bɛ ko dogolen de la. Ne tɛ se ka fɛn fɔ o la dɛ. A tɛ sɔn. Wallahi ne y'an den lamɔ cogoya mun na. K'a fɔ de ko Madinɛ bɛna jogo kolon wɛrɛ ta kɛnɛ ma. O tɛ ne kan kun di. Ne ma fɔ n k'a ye jogo kolon ta dɛ. Business ɲuman bɛ yen, business juguman bɛ yen. Ne t'a dɔn Madinɛ bɛ ka mun kɛ. Nka k'a fɔ ko yɔrɔ kelen de b'a la Madinɛ na, ko yɔrɔ kelen de bɛ Madinɛ na k'a bɛ baara kɛ o tɛ business kɛla si ka baara ye foyi. K'a fɔ ko sɔrɔ yɔrɔ kelen de b'a la, ou bien baarakɛ yɔrɔ kelen de b'a la. I n'a fɔ dugu mana jɛ e bɛ taa cogo min na i ka patron fɛ a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la. O ni Madinɛ ta tɛ kelen. N kɔni t'a fɔ n k'a bɛ ɲuman na ou bien a bɛ juguman na dɛ. Nka kɔfɛ i n'o dɔn. Yani faamuya. Ni Ala sɔnna ma, n'a kɛra cogo min na, ne fana bɛ Madinɛ corriger Ala tɛ gɛlɛya. Ne den wololen de ye Madinɛ o. Mɔgɔ tɛ se ka den kɔni wolo ka dɛsɛ a la. Ni Ala sɔnna ma Madinɛ ka business mana kɛ fɛn o fɛn ye. Bi ta in t'a bannen dɛ. Ko ni Madinɛ ko ne ka taa jisuma san bitigi la. Ne bɛ don bitigi kɔnɔ ne bɛ bɔ ne y'a sɔrɔ Madinɛ y'i yɛrɛ ta. A bɛna kɛ cogo di? Fɛn min kan ka taa yira n'a tɛ se ka yira biɲɛkala n'a sen da l'o biɲɛkala kan o b'i ye. N y'a faamuya. Usman ji dɔ sɔrɔ ka di nin ma. Ji minɛ i k'o min fɔlɔ. I kunna jara o. Sinamusotigi Madinɛ de bɛ ka ne yira diɲɛ na diɲɛ ma don o don n sinamuso ɲɛna. A bɛ ka ne kuma suli dɛ. Ni n ko ko Madinɛ tɛ ka n kuma suli ne sɛgɛnna ne kɔ bɛɛ bɛ ka ne dimi walahi Ala. N bɛ n da yan dɔɔni ka n yɛrɛ lafiya sinon a ma ɲi. Kangu k'i da carré kɔnɔ fɛnɛ ko yɛrɛ baara yɔrɔ de. Sunɔgɔ bɛ n ɲɛna walahi n sɛgɛnna. N sɛgɛnna walahi tɔ foyi tɛ ne kan kun na bilen. I tɛ jɔn ka t'i bila joona. E ka moto bɛ yan. Awɔ. Problème t'a la. A ka ɲi fɛn sigi dɔɔni mana se kɛ n bɛ wuli ka taa sinon tɔ foyi tɛ na walahi. N yɛrɛ bɛ baara nin dɔ laban. Awɔ. N'i y'o laban ni fɛlɛ kɛ n yɛrɛ bɛ fɛlɛ kɛ k'i bila i y'a mɛn. Kangu. Kangu. Usman an ka teliya an kɛ fɛn in bɛɛ. Madinɛ ne tɔɲɔ bi sa. E ni Ala cɛ Madinɛ y'a yaala da ne ka bi. Wallahi hali fila t'o d'a ka misi kan. Ala kibaru. Ni ye Aisha de ka daga sigilen maa si tɛ yan nɔ. Si binna tɔmɔ minɛn kɔnɔ. N bɛ kɔkɔ gɛ i ka nɛnɛ in na kɛ. N'a sera ka dun i ka fɔ n ma tu. A bɛ so kɔnɔ o ti.
Kangu. Ne fɔra ma Aisha de bɛ tobili la bi. Awɔ kɛ kɔnɔbɔli de bɛ la. Ne min ɲininka o la ne ko ne bolo Aisha de bɛ tobili la bi. Daga kasa de bɛ ne nana lajɛ. Ok. I tɛ n'i ka selilakan in tigɛ taa n'a ye ka da la. Ɲ'a ma Ala ka mɛn k'o bila n fɛ. Na nin ta ka bɔ yan nɔ bɛ na nin ta ka bɔ a bɛ mɔgɔ ɲɛ sira de la. Cɛ n'o Tɛ se ka ɲɛ ne ma k'o ta. kɔnɔbɔli bɛ la a tɛ ne na koyi. Buramuso. Han buramuso. Buguni. O tɛ yɛrɛ dɛ. Na ji ta ka di ma. Tiɲɛ yɛrɛ la. N'an yɛrɛ faga bi. Buramuso i bɛ se ka couleur di ne ma. Buramuso di shi awɔ. N bɛna Kangu wele ka na. Awɔ a wele. Kangu. An ka taa duguni kɛ duguni sigi la. Ne ko Aisha e tɛ kuma mɛn walahi tigɛ min filɛ nin ye ne bolo ne b'o ɲimini kɔrɔ dɔn ka taa e ka dumuni kɛ mun na O tɛ baasi ye. a bɛ se ka kɛ baasi ye wa kɛrɛɲɛ n'aw sera ka bi dumuni kɛ a k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de a ye taa a b'a dun ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Buramuso i ka duguni kɛ Kangu duguni kɛla tɛ ko. K'ale fara. Buramuso. Naamu. Buramuso a kɛra bi. Buramuso de ye musokɔrɔba tɔ ka tobili nɔ dɛ. Bisimila mun b'a la. A nɛnɛ. N y'a faamu. Ne bɛ bɔ ɲɛgɛn na wagati min ne kun ɲɛ bɛ Kangu bɛ munumunu ne ka gabuguda kɛrɛfɛ ko daga jɛngɛlen don dɛ. Fɛn min Kangu de don Kangu banko tɛ yen koyi. Kangu de don. N ye nin faamu n kan ka min kɛ n yɛrɛ b'a dɔn. Buramuso e ka sabali sa. Buramuso. Kangu. Kangu. La ilaha illallah. Kangu yiri sabali ni sabali ni ko le Kangu e ta bɛ kɛ sumaga ye koyi Kangu. O kunna mun kɛra. Jɔn bɛ ka kɔgɔ kɛ Aisha ka dumuni na Kangu. Alahu akibaru wa farafinjɛ bɛ tantɔ de ɲama ni ala daga bɛ ka sisi n taara daga lajɛ ko ne ye kɔgɔ k'o ka dumuni na ni kɔgɔ gana ka dumuni na ne de bɛ ɲana ma a fɔ ni muso tɔn ye dɔrɔn e ni ala na tila cɛ bɛ se k'i kale ma kɔgɔ kɛ dumuni na ne bɛ bɔ ɲɛgɛn na k'e sɔrɔ munumunu na gabuguda na ne bɔra kɛnɛma ka ne sɔrɔ munumunu na gabuguda la o kɔrɔ yɛrɛ ko ne de ye kɔgɔ kɛ Aisha ka dumuni na Amsa sabali n t'a fɛ ka kuma du in kɔnɔ yan sabali kana n'an bila kuma na dɛ i kulo bɛ na n filɛ nin ye kuma man di n tɛ kuma fɛ wa n tɛ mankan fɛ sabali. Kangu e de sabalibaga ye ko Kangu i sera sabali we Kangu. Ni sabali tɛ fila ye du in kɔnɔ e bɛ fɛ ne ka mun kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ na a bɛɛ bɛ ka fɔ ma wa n bɛ k'a bɛɛ muɲu sisan ne taara ɲa Aisha ma k'a ka daga lajɛ e ko ne ma ko ne y'a kɔgɔ k'o ka nana. Wallahi mɔgɔninfin n'i sogo bɛ yira don dɔ kɛɲɛ ko di kɛɲɛ Kangu e ta sɔrɔ i kɛɲɛ ko e sogo bɛ yira du kɔnɔ bɛɛ Kangu. Buramuso nin ko ka ɲi tantɔ sa an k'a to ala ma ni Kangu ko k'a tɛ ka ban an k'a to ala ma. Ni ko ko Kangu t'a ala ma o b'a dɔw ɲɛnabɔ du kɔnɔ n'an ka taa la fili. Wa Amsa e n'a fɔ ko ne de y'a kala ye n y'a kala n y'a jɛ n y'a kala hali sini b'a fɔ Kangu to yen. n y'a jɛ Kangu ni buramuso de don sa. hali burankɛ don ni buramuso m'a sigi a sigiyɔrɔ la n b'a bɔ ne ye cɛ kɔrɔmuso de don. a ka kɛ cɛ kɔrɔkɛ n ka jama ne jama de ka to de la e mana ne jama ne sɔrɔ a kɛra ala kira kama i ka sabali. fɔ n ka da la kana bin ka fɔ n ka da la e ni ala na tila ta a tɔ bɔra sinɛ ne bɛ don ka du kɔnɔ sa e mankan bolo bɛ don hali n ka du kɔnɔ n mankan tɛ mɛn o t'a kɛra cogo di. a bɛ sa tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna ni babu y'i ka furu la k'i bɛna ne ka furu sa ne ka furu tɛ sa dɛ i tulo bɛ ne la. Saraba to suma la.
Depuis mon temps, son modèle, il y a quoi, mais pour autant, maman. Ba ko ɲɛɲini ka ɲɛ. Ay, ko ɲɛɲini, taa mo na. Ko ɲɛɲini. Taa mo na. Jɛma kan de tɛ yan. Jɛma kan de tɛ yan. Wala ko ne na mo to nga furula ne ti ya fa ba je fara la ra kala na yar fa ma. Kasi da. Wala ni ne to ne furula. Kala mu ko. Non, mais il va le grand sœur. Tiens, là, lève le grand sœur pour la couche. Et pour les gars, pour là. Alors, quand tu vas pour là, ça. Karamugo ne yɛrɛ de bɛ taa n ka so ne sɛgɛnna ten a to ne ka taa n ka so ala kama wala bi ne bɛ taa fɛn bɛɛ san birete ne bɛ taa karamugo a to ne ka taa sa non grand sœur tiɲɛ la ne ko n k'a tigɛ an tɔrɔ ne ye nkalon tigɛ quoi i bɛ taa nin kuma fɔ sisan u bɛna f'i ye balimaya dɛ i janto i balima la dɛ muso ye nin ye dɛ balima kɔrɔ tɛ yen dɛ mais i bɛna n ka du ci i bolo n mana bɔ depuis sɔgɔmada na grand sœur ko ne ma ko kanu y'ale bugɔ a fɛ k'i ta sara de. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.